la preuve est faite par A plus B. Mali Francais fanga ɲɛmɔgɔ ka dankan Dr Choguel Kogala Maïga ladalen do kɛnyɛrɛ dɔgɔtɔrɔso dɔ la Bamako a kelen kɔfɛ ka degun dɔɔni sɔrɔ kɛnɛyako fanfɛ. N bɛ se ka min fɔ aw ye nin waati in na. A labilalen do kɛnɛya baarakɛlaw ka bolo kan. Nin kɛra masurunya mɔgɔ dɔ min y'a ka kankɔrɔsigi ye ka seereya ye sibiridon min ma sɔn k'a tɔgɔ fɔ AFP kunnafoni di so ye. Choguel Kogala Maïga n'a si bɛ san 64 ani san 4 na. Kalo 14 a bilalen kɔfɛ jamanatigi dankaya la jamana kɔnɔ. Ma don kelen si sɔrɔ min kɛra a bolo sɛgɛn nafiɲɛ bɔ don ye. O de kosɔn a wajibiyara kan a ka dɔgɔtɔrɔw fɛ k'a ka waati dɔ ta ka sɛgɛn nafiɲɛ bɔ. Min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen lajɛra a ka minisiriso fɛ sibiridon u ka bɔlɔlɔ sira kan. Fɛn min ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye olu kɔni ma kunnafoni jɔnjɔn wɛrɛw di min bɛ tali kɛ a ka kɛnɛyako fanfɛ. O y'a to ŋunuŋunukanw ka caya bɔlɔnkɔnɔnaw sigidaw ani bɔlɔlɔ sira kan ka taa Dr Choguel Kogala Maïga ka kɛnɛyako nasiraw fɛ. Hakililajigila Choguel Kogala Maïga kɛra minisiri ye Mali jamana kɔnɔ siɲɛ 3. A y'a kanbɔ jamanatigisi kalata cɛbɔya la san 2002, san 2013 ani san 2018. O kɔfɛ Choguel Kogala Maïga tilala ka sugandi kokura ka kɛ Mali jamana fanga ɲɛmɔgɔ ye juin kalo tile 7 san 2021. Francais fanga ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta fɛ. Finitigiw kɛlen kɔfɛ ka fanga dafiri kalo 9 jamanatigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga dafirilen kɔfɛ u fɛ. N'o kɛra utu kalo tile 18 san 2020.